foka wali mando tanumi masai masa bilibili masa sekoro tali ali mimbala ka fona yoro fusani yoy daraja chamana balmo ni sigi abimbe kan ni yoy ni aga gelen ka fo aga ta bwa nyonga ka sawiya ke sigi kumfoshi makala fona bora au bise kerengera buluma katawnya da Allah subhanahu wa ta'ala ka yoro salmo ka no ila horoma yoro ye na Allah subhanahu wa ta'ala hereke mamuye ishi konna la hanna kera umura shenkele ikamuke bo yoro fena do yoro mun fena wala ka fo wati ni wati katugati nyeda mutala akeni suna ere bunangui wallahi o fe mi la yinendo wa kamnendo yesi kerengerale ina fo onya bala bado diga chugumina ko special umura insha Allah nala subhanahu wa ta'ala rajaba kalo yirauna rajaba kalo malaka foni la horma kalo do kalo belebele fena do adonindo ka kendo de sambal mo femi mardia vaji o kelembe ka bolo di nyoma belebele ke ni jumei ne surkar mejai kani bara belebele kani bla senga ka fara karamo la ko do nga malikono ani maliko kan yiko o ifoko ban إذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام نينما فانا جي كرامغو بلبل دو سيغلين دوي لكن ينفان لا يبتغى سرو كرامغو بي وان بلكاو فين كلمه كان يكوي كابياتا كادوني كوسبن بالمو وبانتليا كادوانغا كما غونو كافو يي كافو وني سيغي نالله سبحانه وتعالى مباشي او بنا بوا كلاما امورا مينا بودالين راجبا كونالا aw ga sega do umura ngono aw do chogodi kele aw na samorata jumen soro parce que do beta be boyano iba be avion bi utaka visa utaka boyano kata kubeta magan kubeta madina chenra la wallahi beta ga soro tera visiter la mais visiter ko akompante baula wa aw ga sega umura ke basiri konnala hotel nyumana aw ga sega umura ke basiri konnala kata yoro nyumo yoro munuma la ka fo nulu la horoma yoro ye ka yoro nyumo visiter mo baw ka bla aw nyefe kala mo baw kala mo la ko donu aw mun yetele la aw mura do dam ne le fleni ka fo mo ye ku ku bolobo kelengela bolobo ka bangi ku bolobo a sientiru kan ko wari ko anyati do ko na le fleni special umura fleni janvier ko na la na Allah subhanahu wa ta'ala mabashige ay fereke jona aga ni mission aga sui wa ka teri ka tara jen robbela jelena kuma bele ba sura sigilembe umura warti bolo etisega nala mega ni video injiri obiga sawiya ni mo mtara ga balaji soro adalu ala alkhair ka fa'ilihi ay kuma datige lawdi karamo bi ambulo ya munmina ka kuma in ka nyefo kanya madia vaji keleme ga ko la ben chodi ka frasuri garga on yere soro akoko nala aw be se ka yoro nyuma soro ka yoro nyuma visiter chowo mununa aw be se kerengara bolo maka lafiya soro ka umura kono chowo mina on si kum belebele do yebi wanet na so kuma info kanya ka wala kanya mais ma be an bolo ya ma minu nudna fo français la ka kla ka fo bonangana na Allah subhanahu wa ta'ala mabashige mabdia vaji ale kelembe ka bolo di nyoma mgen sulikar mejai biam ni wole bla kuna fondila uma wana ka ke kan sal belebele ka ke ka fa ya samsi ga kuna fondi da gon yele no bela jele ni mo mi ni we fe ga participer ko fo ga faraga kara mo ni mo nga bla aw yefe hi umura ko akumpa nga bawla pepeu ayrai ajan sube mun min baraka ma no mardi ay donc da yele me bela jele ni kara mo be bla yefe yoro be visiter basi kono avec la ka fe ni ni dai ka diabo ere ka umura diabo nera jaba nata na foriko neni umura neni foriko ma fongi ta jabo same anyogo be mega nyini ala kan bara ga dume fongi kan ko nunu ka wala ya karamo ke ananga imamu Abdurrahim Dante alibni i wasado la bonangana ulu bela jelen ko fe insha Allah kana ka nyefo awye nazara kana no france kan cheni ambal make amana alibni wasado la ula me kenedi keneti ma kala de rabbi ala kanu dem na kulli shay wal imam Abdurrahim Dante yatafaddal ma'ana mashkuran mu'azzizan ala al-minassa. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا
بعد سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي على فوق بركة على من صنعك بدون كفولي أنا كشين نباني أفي أقول كشين نفس من جدا كرام محمد صلى الله عليه وسلم وتملين كفي كم ينبل مكة بولا تبع من كما يبلا كنا كافو بيني على صنما أنكلم كفي كا حكي لله فلان فلان كه نودي سركار ميجاي ببعضهم في سركار ميجا ويب تي في دو أبي بركة رزوكا أكيس يلينو كوسبة جمانا جولي سرا ولا فصليلا واتمادو فنلا نيا لاجي كافو عليه ويب تي في مينا كلينو كي سوني سيجي دين باروكا karaka Sirkar Media ka sloka yemuye ko dine ni jamana de bita ɲɔgɔn fɛ ko mun kɔnɔla ni y'a lajɛ tuma dɔw la I b'a fɔ k'an ye web TV minnu b'a la ni diinɛ pagew don waati kelen fɛnɛ la I b'a ye k'a fɔ an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana jɔli o kow la sira bɛ kɛ sababu ye ka jamana to basigi kɔnɔ Sirkar Media jilajalen don o la bɛɛ b'o sariya bi diaspora fara Mali yɛrɛ kɔnɔla kan o kama Sirkar Media ye baara caman kɛ o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn bolo ma an ka ɲɛmaaba n'o y'an kunkolo ye Lasi Alhassan Dante depuis New York vraiment a y'i cɛsiri o la bɛɛ lajɛlen b'o kalama o y'a ka nafolo caman don o da fɛ diaspora b'o sariya a ye partenariat kɛ ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ diaspora niveau la ani jamana yɛrɛ kɔnɔ yan o ye baara caman kɛ transition ni dɛmɛni na ani jamana dɛmɛni la tuma o tuma ni jamana bɛ difficulté kɔnɔ o hukumu kɔnɔ la an y'a kanu fɛnɛ nin ka kɛ jamana jɔ sira dɔ ye an y'a kanu fɛnɛ nin ka kɛ yani kibaruya duman ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ ko diinɛ hamasa b'i la I n'a fɔ Sirkar b'a ye cogoya min na o ye mun kunnafoni ye komi an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na Sirkar Media ye tɛgɛ di bolo dɔ de kɛ ni Martiya voyage ka umra spécial dɔ labɛn ka bɛn Arajaba tile 10 laban Sirkar y'a kanu k'a fɔ a kanubagaw mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ fɛ ka Magan visiter I fɛrɛ ma ka Magan visiter I fɛrɛ ma ka tila ka umra kɛ I sen fɛ vraiment a ka jɛ diaspora fara kɔnɔla kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka nin umra dagabana nin kɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛ mɛn k'a lakale histoire kɔnɔ an ka kow ye qualitéw de ye dɛ an ka kow ye qualitéw de ye o la kuma tɛ k'a fɔ k'an b'a fɔ ten an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na karamɔgɔ spécialiw de b'an fɛ karamɔgɔ minnu bɛ yen n'a b'a ye bɔlɔlɔ siraw kan n'a bɛ negew nɔfɛ ka fara malimatubaw kan vraiment Sirkar ni olu bɛna baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ o mɔgɔ participer la an fɛ nin umra nin na wallahi Magan tɛna kɛ e ma bilen kufa ye yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka Magan jabɔ mɔgɔw b'o dɔn voyagekɛla wanaw b'o dɔn n'i bɛ fɛ ka Magan jabɔ a sira la telima ye umraw de a sira la telimaw ye umraw de o la wagati ni wagati suruman don et puis n'Ala sɔnna ma nafa caman bɛna sɔrɔ a kɔnɔ o la bi sigi a tun bɛ tali kɛ o de la ka welewelema da kɛ diaspora fara kɔnɔla kan k'a fɔ nin ye campagne daminɛlen spécialement mun bɛna tali kɛ kalo damadama na fo ka taa se Arajaba kalo ma mun bɛ bɛn janvier nata ma inshallah komi datiw bɛna fɔ cogoya min na an balimakɛ fɛ ni Ala sɔnna ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ an b'a fɔ ka segin a kan ka umra kɛ lafiya kɔnɔ ka Magan visiter lafiya kɔnɔ I ka jɛ ka na fara an kan nin baara nin na an ka se ka baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka kɛ duwawu don ye ka ɲɛsin Mali ma ka kɛ duwawu don ye ka ɲɛsin an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ Ala ka kɛ sababu ye k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ ani ka kɛ sababu ye ka duwawu kɛ an balimaw ye kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Ala ye anw balimakɛ min tanya ni Sirkar dɛmɛbagaba tun don Sirkar tun jɔlen don a kɔ la wa an yɛrɛ balimakɛ yani Alhassan Dante ale sen n'a bolo jamana jɔ la terrain kan yan o de tun y'ale Bedi Dante ka kɛ duwawu don fɛnɛ ka ɲɛsin an balimakɛ ma Ala ka a hinɛ se a ma Ala ka lahara sɔn nɔgɔya a ye Ala ka laban ɲuman di anw yɛrɛ ma
ni ne bi wele kunye wa ni ne ato bi fene aw nyamba la tuga na sirka cedum be fara la nyogonga ka ni anga nyama baka jeng alasan dante de binior ka wele ma dake ka nyashi bela jilema diaspora fara konola ka malika ka fo bela jirin boya be korofola ka damne bila campagne damena ni mo be fe ka participer anga borolo srawka abna nga numéro ye insha Allah ataka bashir ka annabe dese ni ne tu wele kunye ni sirkay kare ni wele suku ke abla ka yafa delita korofoka na fona andona mo mi dasila ambe ambulo flada encore la yini mi be anadro o de ka fo jamana deun ka famia muy ansini kunye bi ina Allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi alaka koni alaka ase anga natama aqul ma tu here ani badena wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. balma farangam be ndono ka farani ka kerengera buluma wasa sorola nina ngai ba soro mo do be no usigile me ka onaje mi nga bondono ama ya fo mo goy mo munu me ka onaje yoro jam fe ay video yi a ko ngolo kala se je yoro bela jelena na me aka fo umra ko do umra fene sigile me kerengera buluma ka bu hiji la hiji res islamia bile ba doy donc ni ko inte ko deni arajaba fene kerengera buluma kalo bile do kalo mi ne puna ma den kan manifester ka islamia la konna la donc ay vidéo aya partager ay vidéo partager spécial umra de do mardia vergi en surcar media lu keleme ko bolo di nyoma wa bita ko fe ayna aw yere inscrit ayna inscription para bela jelenda ni mo me fe ki nyuye arajaba nata a umra belebele karamo nymo nga blenya ka yoro dimo ko lu visiter ka kla ka batuge basi kono ana la inseren kono kerengara buluma ala minhaj nabawi amala de ala ka nawdeme ni barangunu an karamo ke imam abdurrahim dante ale mu fo bonanga na mo na la se aw ma français kana mo mala ka fo ni am balma ke amma inshallah na Allah subhanahu wa ta'ala ma bashige ayto so wasoli amma balma ke wulani ka bismillah ka bela jelena kali nazarakan inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tout le grand soit Allah, le maître des mondes, le miséricordieux par essence et par excellence, le créateur des cieux, de la terre et des cieux qui se trouvent entre les deux. Et sa paix ainsi que sa bénédiction se déverse en abondance sur le sol des prophètes, le prince béni des messagers, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa famille, ses valeureux compagnons, ainsi que sur vous et moi et tous ceux qui vont emboîter ses pas jusqu'au jour de la rétribution des comptes. Alhamdulillah, ce soir nous sommes face à la presse pour faire un point sur une activité majeure, laquelle activité a été initiée par Streetcar Media. Streetcar Media qui est un web TV qui depuis plus de 2 ans mène des activités dans le sens de la promotion de l'islam, mais également des activités dans le sens de la promotion des valeurs et de notre République et l'humanité. Et c'est dans ce sens-là que nous sommes là ce soir pour vous annoncer que s'il plaît à Allah, en collaboration avec Mardia Voyage, Streetcar Media tient à informer l'opinion publique et des manières d'ici et d'ailleurs. Et s'il plaît à Allah, Inch'Allah, courant le mois de janvier, et Streetcar Media en collaboration avec Mardia tient à organiser ce qu'on appelle une Umrah. Une Umrah qui est le petit pèlerinage qui est nécessaire dans la vie de tout musulman qui se veut renforcer sa foi auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et ces Umrah se tiendra dans un contexte spécial. Le mois de Rajab qui fait partie des 4 mois sacrés
de l'islam, est une opportunité pour les musulmans de pouvoir non seulement participer à cette Umrah, mais également de pouvoir le faire dans une situation, dans un contexte, un moment crucial de la vie des musulmans, qui est le mois sacré de Rajab. Et Inch'Allah, Stika le fait également dans un contexte spécial où il invite les musulmans et musulmanes qui désirent, Inch'Allah, participer à une Umrah spéciale qui différent des autres Umrah que même si vous avez déjà participé, nous savons que ceux qui participent généralement au Umrah sont les gens qui ont déjà fait le Hajj. Et sachant qu'avec Mabdia Voyage et Stika Media, nous avons une particularité qui est le fait de permettre à ceux qui participent à cette Umrah d'être dans de meilleures conditions. D'être dans de meilleures conditions et une fois sur le lieu de la Umrah, qui est à la Mecque ou à Médine, de permettre à ces gens de pouvoir visiter des lieux stratégiques, des lieux touristiques islamiques, afin de leur permettre de pouvoir découvrir au mieux certaines infrastructures religieuses, Inch'Allah, en plus de cette Umrah que nous avons fait, Inch'Allah. Alors, je ne vais pas tirer long. Moi, personnellement, mon rôle, c'est de donner les informations afin de permettre aux frères et sœurs à l'islam qui veulent s'inscrire dans cette Umrah, de pouvoir, Inch'Allah, et le faire en tenant compte de certaines informations, bien sûr. Donc, la première information concerne les conditions de participation à cette Umrah. La première condition, comme vous le savez déjà, on ne peut voyager d'un pays et d'un continent vers un autre continent sans qu'il y ait au préalable l'obtention du visa. Et pour cela, et pour participer à cette Umrah, et celui qui veut participer doit se munir d'un passeport qui date au moins de 6 mois de validité. Donc, en plus de ce passeport-là, il est exigé à ce que la personne puisse faire une vaccination Covid. Et en plus de cette vaccination, il y a la nécessité d'avoir également deux photos d'identité récentes sur fond blanc. Et toutes ces pièces, une fois que ces pièces seront réunies, Stika Media et Mabdia Voyage s'engagent à ce que la personne puisse avoir un billet d'avion aller et retour. Également, ce sera mis à la disposition de ceux qui vont participer à cette Umrah, les encadreurs spéciaux, les encadreurs dont leur rôle est de former les gens à cette Umrah ou généralement au Hajj. Mais également, ils auront la possibilité, durant cette Umrah, de voyager, de faire cette Umrah avec des grandes personnalités religieuses, notamment des imams ou notamment des muallimats que nous connaissons et qui sont réputés pour leur renommée. Et cela est important de le savoir parce que Stika ne veut pas simplement organiser une Umrah, mais également il va organiser une Umrah qui va être mémorable et qui va rester bien sûr dans les annales, bien sûr, des histoires de la Umrah au Mali. Il est très important de le savoir. Donc pour cela, nous allons à travers Stika et Mabdia offrir un billet aller-retour, participer à l'encadrement du pèlerin, mais également assurer un bon hébergement dans les grands hôtels une fois qu'ils seront sur place, sans oublier que cela également donne droit à l'obtention de la visa avant le voyage. Donc, pour participer, tout simplement une somme qui est jugée raisonnable, que nous avons jugé raisonnable, la somme de 2 millions de francs CFA que le pèlerin se doit d'acquitter pour pouvoir participer à cette Umrah. Je pense que cette somme, elle n'existe presque nulle part, si ce n'est qu'à Stika Media et à Mabdia Voyage. Donc c'était essentiellement cette information que nous avons à compléter au-delà de tout ce que nous faisons ici on dit à Mamara, et demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous assister et de faciliter la réalisation de cette Umrah, avec bien sûr la participation des médias qui sont là ici, qui soient également des canaux à travers lesquels les gens auront cette information, et ceux également qui nous suivent actuellement puissent être également des moyens à travers lesquels d'autres personnes qui seront intéressées par cette Umrah puissent également avoir des informations, Inch'Allah, relatives à cela. C'est-à-dire de partager cette information, d'informer autour de vous également, et cela également contribuer à ce que, Inch'Allah, cette information utile peut atteindre à qui le droit, Inch'Allah. Donc je pense que, essentiellement, à résumer, c'est ce que nous avons à dire, Inch'Allah, concernant cette activité Rajab spécial Umrah, Stika Media et Mabdia Voyage. Assalamu alaikum. Merci. balima bɛ lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ladeli ala ka n'aw dɛmɛ
ambalmake min fene bora ka kuma ami ala de deli ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka nasara o temele ko fe aw mala ka fo no be fe kata kerengera bulu mali umra ko folinga ami do ke ya rabbal alamin information abi sawma tugutula ala ka la sawma ni mo ma bo kalama ala ko la bo kalama ana fulote mo bulu ala ka na fulo no wawi kuma da tugu bulu ma amanga fulta ka di kerengera buluma mo di bala ka fo nu mesijo mo amanga fulta ka duma nalo subhanahu wa ta'ala mabashige ayebe mo do lan kini afa fe uluma kuma kala mo baw fene be no insha Allah bal mo uluma kuma ngani ni sigi bana ubna suma ko nyininga insha Allah ulu kala mo no ulu fene mu tafo akonyala ka kay no re sambal mo kuma ama kanu ka nyongiri ama nyongiri ni jume fenkele me no bela jelenga sego fam no e wulili yere kuyi malola me ga fo go umra spécial umra ka be ga rajaba kono janvier kono mais dati jumeni la ni umra ko fole imbina ke mardia vaji ale be ga bolo di nyoma mke ni social media wakati dima be na ke aw bela jelenga dati inda insha Allah le 28 janvier rajaba akletan laban nala mabashige ni umra ko fole ni mina sigi senga mo be na boya insha Allah le 28 janvier spécial umra kana mo nyuma ngabla awye kama kan visiter ka kla ka batu ki fere mani ala siren kono abna damne insha Allah abe bon mali la le 28 janvier ni barako fole ya sai ka sega ire inscrire ala awari te wari chama ine birigi flat no na fo awere ba do 2 millions ala ka no ran kelengele na bela jeli le 28 jamam me na boya ma dia version social media ko bolo di nyoma kala mo baw malmatu baw olu mumena keli ko nyefe ame do ke ya rabbi ala ka wari no wa an yere ala ka war no ya nga yala mini ko sigi mi kerengera buluma ni sugar media no e awole kana asigi kerengera buluma awala wala lila la wasa sorlanna idha kafa ta'ridu la yajuzu tasrih sanaktafi bi hadhihi al maqala ame ala dili ya rabbi kuma munu fora ala ga fanya ko imanu ranawi inshallah ni bi an asigi kum belebelewi ka bela jelefu media tigila mo mun na ku befu kerengera buluma mo munu fene no olu jera ko u yera do wero bla insha Allah no de ka fu jabalawi nga sega kuma nga fulube du bela jelema o mun fene mi aba barabla salim fale ne badama duna igo mura ko yere gansante do nga fulube se aw yera ma kala de ala kana o deme ambalom sum na ga fulla suma ka fulla se bela jelema insha Allah nine ko yesi ku kerengera buluma ni ami bu anyi na nga karamo fe na mi sega do tan na mi do tan na so inshallah so ame inshallah ame do keniga mala de ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala sigi ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala akan yo jani hera de dinema ya rabbi ala ka dalili ke umra nyina ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala akan ni umra aga barga do ala ya rabbi ala ka jama ya rabbi ala ka chaya ibrahim se mam malaka la suma musagate mam laka duma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin rendez-vous le 28 janvier inshallah rajaba klitan laban umra spécial mardia vaji an surgar media uluka kuludi nyoma o hukumu o konnala 2 millions de no ko bo kati yala maga konnala ka klara batuke iferema ala insire kono wala ma fa isa ko au kambe inshallah nala ma bashi aw sogole to ala nga karamo mo mi aw na ulu fene ga wala dume ni ngone ni sigi ne ni kunchali inshallah merci beaucoup حجنا من ولا البرابين كنا لا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ألا تملين إلا أنا كرمكم بركاته ولا ولا جمع لو ما بيا بيا جدا أنا سكرتير كبولدي نوما حكم جماعة كنا نمر حكم كنا كذاك نيا كرمو برلا نوما كان مالا سيك بعض البعض kadanga alabatu ti do nfe alabatu yesabatan alabatu aljan surasira keren na ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayna fa ban fo umra aku ni mama ya umra ni bisu ka bi sababu ni ka fantiha ken ka bila dew ka akan umra kalbe maluma umra ke tunma ko strategia ka ame agence u chamani mawu agence u dayale nga eske sharia ya fo chugo na be ke o chugo la anya soro la fo a chama me atike o chugo la nga ni mamu kalani no mu be sira alani
n'u donna ko in na ko in bɛ dilan o siratigɛ kan an ka karamɔgɔbaw i n'a fɔ an bɔra k'u kunkolo ye an bɔra k'u ka laseliw mɛn u ye kuma in fɔ u ye laseli fɛn o fɛn kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen mɛn an ka karamɔgɔ minnu tɛmɛra ka fɔ anw ɲɛ donc nin b'a yira k'a fɔ olu ka ŋaniya ye maaw ka alabato ka se ka ɲa u bolo maaw ka wari bɔ kana kɛ fu ye u kana taa sɛgɛn fu kɛ o siratigɛ kan Securicar media ani agence ani Mardiya voyage ani Mardiya voyage olu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Securicar ani Mardiya voyage olu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka umura ba labɛn umura ɲuman ba le 28 janvier ni a musaka yɛrɛ man ca miliyɔn 2 ka aljɛnɛ sɔrɔ miliyɔn 2 ala ka barika don i si la miliyɔn 2 ala k'i garisɛgɛ yiriwa miliyɔn 2 i b'a la ka fɛn minnu ɲini i ka se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o siratigɛ kan an ka karamɔgɔ ɲumanw an ka karamɔgɔbaw u farala ɲɔgɔn kan ka nin lase k'a lase silamɛw ka se ka nafa sɔrɔ a la Mardiya voyage ani Securicar media ni ala ka diɲɛ ye an bɛ wele mada min ka bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen kan na ka da kan nin ye umura min ni a bɛna lakale histoire la umura min ni karamɔgɔw olu sigi ka miiri a la kosɛbɛ sɔri u ka don a kɔnɔna na adamadenw ka alabato ka se ka ɲɛ u bolo u ka ala sɔrɔ ka se ka ɲɛ u bolo u bɛ taa alabato min kɛ a ka ɲɛ inshallah. Mun de la a ye arajaba waati kɛrɛnkɛrɛn ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn diinɛ kɔnɔna na k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala a ye wagatiw fisaya ni ɲɔgɔn ye a ye wagatiw fisaya ni ɲɔgɔn ye a ye yɔrɔw fisaya ni ɲɔgɔn ye o siratigɛ kan kira sallallahu alaihi wa sallam alikuranɛ a ye hɔrɔma kalo 4 min fɔ k'a fɔ kalo 4 min bɛ san kalo kɔnɔ n'a ka fisa ni kalo bɛɛ lajɛlen ye ara de b'a bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na donc o siratigɛ kan Mardiya voyage ani Securicar media olu tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin umura ba in k'a labɛn ka bɛn ni o wagati ye kalo in nafa kan alikuranɛ nafa min fɔ a la alakira nafa min fɔ a la sallallahu alaihi wa sallam i ka sara ka kɛ ka bolo sara 2 ye. Umura tɛmɛnen kɔfɛ yalima a bɛ hiji kɛ yan kosɛbɛ an bɛ hiji kɛ ne y'a ye an nana nin kɛnɛ kan an bɔra hiji kɛ ka sɔrɔ ka na nin kɛnɛ kan yan mais aw siɲɛ joli nin baara in na. Bon, a bɛ san damadɔ bɔ an bɛ nin baara in na. I ka kuma kuncɛ kuma. Inshallah n bɛ wele ma bila an balima alisilaman bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i jilaja i ka taa nin umura in na ka d'a kan nafa min b'a la ka d'a kan ala kɛra nafa min fɔ a la alisilamɛw ye nafa min fɔ a la kana wari lajɛ wari ye fɛn fitinin de ye baara ɲumanba in kɔrɔ ya rabbi ala k'an nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wele-wele mada jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma. Wele-weleda kan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an balakaw ma o de ye nin ko in ye an bɛɛ lajɛlen ka ko ye an bɛɛ lajɛlen an ka bɔ ka na umura spéciale la nin y'a wagati de a sera kɛsu ka ci wari min bɛ orange money na an k'u bɔ k'a don nin baara in na o wele-weleda kan de bɛ ne bolo ka lase silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Nin ye siɲɛ fɔlɔ baara in na. Ayi nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye